بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أمرنا بالاعتصام بحبله جميعا والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفي إلا جبه مو بلا جنفون إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا دين برو حكمو كنا لا دين برو مي جمو كاين نيو دين جمو كاين نو سلمي أنفع شرف لا تفي لانو ni ambe karamo bismillah wala ka wuli ka se karamo ma wala saka baro keni we dine kuna foni dola bi an kelemika an karamo do bismillah no ye an karamo Cheikh Bachir Tall ye conseiller pédagogique do banyangara kapla wa dine barakala ba fana do jamana en kono madu gulente anabe na je ka baro ke an dine kuna foni dola nga yana an do an baro konnala أمي أنكر مو بسم الله كفايك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شيخ بشير بي أمغو بي عندنا إمشون ولا نكون آية منوي واعتصموا بحبل الله جميعا بروني آية بمودة مچاما نا أنت سين آية نا بس آية أنا فكر بون كسبة نوي على كيامريا كاين كافو كم موكا نيومينه على كجوبا كلنا موكا نفرا ni aye na ka repetition chama nga hali bi farafara lu chaleno ala ire mu fo ni aye ko na amfega do fo anye ola alhamdulillah rabbil alamin amma sindini ala to barka mayi ala min yi furba hina masai la hara hina kan garane tikidu ala ka an islamique berson la hara hina kan garane la amin ambi solike an nabi mom bayinga dan fe wala son herama no muhammad sallallahu ta'ala wa sallam fen datugule on dayele ba min datugule no ala kula wodi ka chan ala mi bangayi ana jenyogo ana ka kole mamun suna kusinda asinda nona fota se kiyama joduma ala kan fara o jonga amin wa saninga do kumana mba ofu ka islamia fu ka islamia fu ka dina yere fu on so jiya ko fuiti islamé ni islamé yere bara borala on bi fuli kini islamé fana fuli kan fuli min damne kishi chamanje hinay Allah bay barkay naam ba fa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh naam o ya fanyi ni ko karmo wotte menu fe anan karmo be halbi uban laje o annuti bandina kuma folila nan taluna yoromina annote o istane ka baray ala kan kishuma amin amin wambi mi fola kan sawabe ala ka mentlo dama ka keli yakoya na anuso yadama amin o mbisegi kana nyingalima aya bimbe no ko atasimu bi ablillahi jami'an wala tafarraqu Allah subhanahu wa ta'ala ya faqa alquran kono ay ñogomne ay ñogomne ala ka jurba kilin amadda wa ko awbe jami'an awbe ben bi koro chamadi awbe kalam le ni awbe ka ñogomne ni ala ka jurba kilin aw danfen be parce que be danfen ko sabe ngo danfen kono na farafarali nana do ala do yere dande ala go yere la fiu ulu to mo fo o do dambe ala ko la ngoti ala ko nyedon anye bi fulu yi munun dambe ala ko la nubi ala ko nyedon nu uti ala barake anye bi fulu fanay nga munun dambe ala ko la ubi ala ko nyedon ubi ala ko barake tafsiru bi ke ulude kanga wuli ka joke ka chesirike mun ko so bare mi sika tanye o nyogomne مغمق لا إله إلا الله محمد رسول الله يقوم من كريم واجبي إنا فسيلي نشون نجاكني هجي كريم واجبي تقومي الله أكبر منا أبي فامو نانغو قرآن آية دو ما شامان دبا فون يو قرآن آية nga importance mi Qur'an aya la ni poids mi mbala ni digere mi mbala ni mo do te baraka nay Allahu akbar naam ala ko aqimu salatu wa atu zakat ay seli ay shu aka jagawdi o fara Qur'an ko no fancha ma fe mo bo exécuter ma ra do bi seli rate ci fatiala o bar sa ala ko kan seli jeyid e ma min kala na ko don katla ke maye islamia kono katla ko islamia bara damne ni ala ko wa atasimu ay ñugon siri ka ñugon mene bi hablillahi ni ala ka jure no la ilaha illallah muhammadur rasulullah ako jami'an aw be ama mo la ako jami'an aw be
ni ala kun danna ye bɛɛ bi ɲɔgɔn minɛ mais an t'a da min kɛ o n'a ye ɲɔgɔn minɛ an laban bɛna kɛ didɛgɛ kuru kelen walima fɛn kelen a ko wala tafarraqu donc ada de bɛ adamaden dɔ ka tɛmɛ adamaden yɛrɛ kan a ko n'a ye ɲɔgɔn minɛ k'aw bɛɛ ye silamɛ ye aw kana fara fara o de kosɔn i ye n wele k'a fɔ n ye min kɛ n k'i ma kuma kelen bɛ yen n bɛna min fɔ émission in kɔnɔ maa caman bɛ se k'a faamu maa caman yɛrɛ bɛ se k'a faamu n'a fɔra balimaya ye fila ye adamadenya kɔnɔ i ni maa min bɔra soro kelen na o ye balima ye sigana tɛ o la o ye balima ye nka i ni maa min bɛ la ilaha illallah ka ɲɔgɔn fɛ o y'i ka ala balima ye donc ala kan b'o mɔgɔw de ma wa tasimu bihablillahi jami'an a ye ɲɔgɔn minɛ ni ala ka balimaya ye n'o ye silamɛya balimaya ye n'o ye la ilaha illallah fɔ balimaya ye n'an la ilaha illallah barika ye an la ilaha illallah degere n'a bonya donc n'a ye ɲɔgɔn minɛ o la aw kana fara fara a kana fara fara kuma bi kuma caman kɔrɔ caman di mais ne bɛ digi min kan dɔrɔn kɔrɔ fila bɛ yen an kan ka hakili to min na ne ye e dɔn e ye ne dɔn an ye ɲɔgɔn minɛ la ilaha illallah kan sini kɛnɛ ma la kan bi sirifila TV de la ne ti sirifila ko la o ye farafarali dɔ ye o ala kan kisi o ma ayi an ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ an wulila ɲɔgɔn fɛ an bɛ kodɔn ɲɔgɔn fɛ a karisa ye wahabiya ye ne tɛ gɛrɛ a la walima karisa ye tijaniya ye ani ne tɛ sira kelen na farafarali ye nin de ye mɔgɔw kan ka min dɔn nin de kan ka dabila aya in b'o de di isa ni aya in bɛ a kɛ an ma wajibi ye an ka ɲɔgɔn minɛ an kana fara fara i silamɛ fɛn o fɛn ɲɛnamaya kɔnɔ n'a kima la ilaha illallah muhammadu rasulullah o ye balima ye balima dɔ a ti fa la a ti ba la dɛ mais balima dɔ aw bɛ ala fɛ yen balima de don e fa danba ye ala ye i ba danba ye ala ye ni ni maa min ye ɲɔgɔn sɔrɔ ala fɛ yen fa ni ba ka dɔgɔ la dɛ donc wa tasimu bihablillahi jami'an ko jami'an aw bɛɛ lajɛlen silamɛ bɛɛ lajɛlen kullu man qala la ilaha illallah o bɛɛ bɛ jami'an kɔnɔ a ko fala tafarraqu aw kana fara fara n'a ma fara fara an ye ɲɔgɔn minɛ ten nɔ o tuma a b'an bila ten ala m'an da kan bila ten a ko waskuru ni'matallahi alaykum ala ye nɛɛma min k'aw kan aw y'o ko fɔ ɲɔgɔn ye ala kusuma n'a ye ni ala de kusuma ala bi ji de donc a ko n'aw farala ɲɔgɔn kan ale ka ala ka la ilaha illallah kan aw kana fara fara n'aw ma fara fara o tuma a ye jɛ aw ka ala kusuma ni o nɛɛma ye munna a ye nin ɲin'an fɛ a ko n tɛ aw bila nin na ten gansan n b'a kun fɔ aw ye iz kuntum a'da aw kun ye ɲɔgɔn juguw de ye denmisɛnninw kun bi fa ka denjɛninw ɲɛnama su don faama bɛ taa bi fanta kan barakatigi bɛ taa bi maa laafulen kan waritigi bɛ taa bi fanta o ɲɔgɔnnaw de kun bɛ yen an yɛrɛ dama kun ye ɲɔgɔn juguw ye n'i muso cɛ ka ɲi n bɛ taa bi kan k'i fa k'i muso ta nafolo min b'i bolo n bɛ taa bi kan k'o ta o ɲɔgɔnnaw de kun bɛ yen an bɛɛ kun ye ɲɔgɔn juguw ye adamadenya kɔnɔ an yɛrɛ dama siranna ɲɔgɔn ye ala y'an to o la a ko kuranɛ kɔnɔ fa allafa bayna qulubikum a sɔrɔla ka na an niw kanu don ɲɔgɔn na o niw kanu don ɲɔgɔn na ni o de ka kan ka wajibiya aw ma an niw fana ka ɲɔgɔn minɛ ni itisamu bihablillahi ni ala ka juruba kelen kelen a ko fa asbahatum bi ni'matihi ikhwanan a y'o nɛɛma min k'aw kan dɛ ka aw bɔ ɲɔgɔn kɔniya la ka aw kanu don ɲɔgɔn na ka tila ka aw bɛɛ kɛ silamɛ ye aw silamɛ bɛɛ fana ka se ka baara kelen kɛ baara minnu fɔra kuranɛ kɔnɔ donc n'a ye ɲɔgɔn minɛ o kɔnɔ aw bɛ kɛ balima ye ma kɛra balima ye cogo di ni ale ala ka nɛɛma ye nɛɛma min n'a ye nin kɛ ka aw dusukun kanu don ɲɔgɔn na ka tila ka aw kɛ nɛɛmatigiw ye aw kelen ko ɲɔgɔn juguw ye wa kuntum ala shafa hufratin a ko ɲɔgɔn juguya kama ka sɔrɔ ala ka nɛɛma min ma na aw kun bɛ tasuma dingɛ de da la ni kelen kɔrɔ dɔrɔn i bɛ taa kɔnɔ ala k'an kisi o ma o ye jahanɛmɛ tasuma ye o minanar o ka bɔ o tasuma na nka a y'an to o la ka nɛɛma wɛrɛ ka ɲi fa an kaza a nana mun kɛ min ha kɛzali ka tila ka na anw dusukun bɔ o tasuma ko la ka juguya bɔ an kɔnɔ donc juguya bɔlen an kɔnɔ ka tila ka na an du k'a fɔ an ye k'an ka ɲɔgɔn minɛ n'o ɲɔgɔn minɛ kɛra n'an tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ o la ala ko kelen na ala ko a bɛ ninnu de fɔ an ye an ka ɲɔgɔn minɛ kɔnɔ mun kosɔn n'a ye ɲɔgɔn minɛ a bɛ kama ladilikan ye a bɛ kama wasa ye a bɛ kama kosɔrɔ ye la'alla n'an tugura o kɔ an bɛ kanda ka si ala sira ma
shekana an kelen ngani famu El Hajj Bashir an kelen ngani num famu sisano nyogo mine ay alay min fanye Qur'an ko no ko nyogo mine re nanye nyogo mine nafa jume malade nafa ba ala ma ay mbani ko fa ya fo Qur'an fa wa innal mu'minina ikhwatun fasiluhu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun doga am la nyogo mine na mi kamantu yentiw ako aw mu'minu yi mu'mini ya tafsiru bi keni ma be ga famu cuwoyi ma min dangan yara la ka fo ala be Muhammadu ya ka kire ye mu'mini arabu ga de do karsa liman yara donc ma munu liman yara ola ma munu sona ka Allahu akbar sama Allahu liman hamidu fo liman le ko islam ay chen lu mu'minu yi ma munu bi si ala ko fo la ne ana nyogo no wero ama do ala ko de be ko sa nyake ani mu'minu de mu'minu ko da arabu kana ma me liman yara do aw ma munu liman yara akoy dilali ka daman ñoxé donc dilali an yara daman ñoxo na fa doy anga heraw bi do ñogo kono ambi ta ñogo toro la ami ñon furuke ami ñon konyoke ami ñogo ka sayoke ami ñogo deme la fu watu la ma degu wati bi mawo mawo balmadi wotma islamiyya la ala ko innamal mu'minuna mawma liman yara ikhwatuna be balmadi mais amam blate balago fa aslihu ay dilali de ke o balma kunda ay dilali ke balma kunda ni dilal bi ka balma kunda cogodi ni fa den ni fa njini den ni tenamuso den la ambo boy ni ngoro kay ni ndogoni ni fay ni fay abana o de dilali nga nene ni mi ñogon soro fu karsala ne mo kay karsa de karsa faklim bakile law sira ka joti dilali sira o farali sira di sira ñuma e mi ambe balmaye sokono ambe balmaye ala kula no la ilaha illallah momo ko la ilaha illallah abe balmaye o ko sa ko el mu'minuna mamun liman yara ko ala bi mu'minuna ko kuma ya o de ka mun liman ko ala bi be balmaye solo balmaye tede ala ko balmaye de do wala ko balmaye la ilaha illallah di amanto te ay ñogon mine wala ko la o muye anga ta ñoo fe misrula anga seli ñogon fe anga ñogo janaza ke anga ñogo konyo ke anga ñogo fursiru ke anga ñogo bolokolu ke mimbi be anga armadiya kono ni dina sharia bi ta femena saya mana ke cinga katla jaka mana bo fama ka di fandama lu de dilali an ñogon she ala ko nañu ke ka surambe ala ñesra kono de anga no ke ka yira jamana dron bisin nan bisikan ke bisikan la ika ke kito ala nya sira ko no kira ala bi hinana donc hina mi ne ala bo shuranga nyogom ne nafa badoye oyi ala ka hinati danka bon kasabe furuba hina masaru ay jidama ka sangulu dama ka dugulu dama ka tasma dama ka fien dama ni sarati mashi bulu nyogomine ni nafa yerala nyogomine balia na nyogomine no turin toro jume bala o toro jate ti o foko ba a toro folo yere ya yi doni ala kutare kono ala ko ake ko ndake halna dana sharia la halna dana o toro la bilibili ala ka an kishi o ma o nay nyom ne balia fanata ala ko nay nyom ne kas ala nyi sran kono abi hinana donc na ma nyom ne aban toro aban nyani nyani manyama o obtake fo an yara dama desele ka nyogom mine ka se ka balma tu nan desara ola halambi ala wira ala bi banga do wujabi ami tama ka sinjogo ma kan kungu fo nyogon ko mo goti dilan balmo bi nyogo bulku dogo nyogonye o be farali torodi o yoro ala ko la'allakum turhamuna o turhamuna miminaye abi bola nama nyogo mele doro turhamuna bi boy to azabuna debina ala kan kishi o toroma o ana yere dama nyogo cebi cheni na masigini cheni mi femi boananti femu nundo lu be atoro doy na nanga bi sika toro nunu ndron jate ula da be sika ansara fu atseka foka ba kosobe Cheikh Basir halibi amo farnyo ni afora ki gal ladil kan do di bi anga nyama yare bi tum nabi ni anga duko nawla ye kan asigi dawla ye kan ga dine yare kon nala ya munu yare ko kan islamé farafari be fambe bi gaw farale no sigi daw yare la be ka dani sokone no dala na farke gal ladil kandi mo ma bi kadani ayenka ibe mun so ka fuyi ladil kanti ladil kambay mo ku ka dina wera jetemina folo o ma bi femi nyedon bi se godi ci bi femi nyedon fa bi se godi dlan an kana mo ke an yeruka an dona dina nay dina ti doni kalante nga kalam ka ayen korodon ka chala nay ayen korodon ambasira tama o nga nay dina ke ambidlo ki bata
o tɛ se ka farafarali tiɲɛ min bɛ se ka farafarali tiɲɛ dɔrɔn an k'a dɔn ala ye min fɔ kira ye min fɔ n'an y'o dɔn dɔnni hakika la ka minɛn dusukun na n'an y'a minɛn dusukun na an k'a waleya n'an farikolo ye ka tila k'a funa nɛ ye o de bɛ farafarali dabila n'o tɛ bɛɛ bɛ farafarali fana kɛ ni hakilila de hakilila min bɛ na o la o tɛ hakilila ɲuman ye barisa hakilila ni kuranɛ bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ silamɛya la ni min ni kuranɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn silamɛ kan k'i yɔrɔ janya o la min ni kuranɛ bɛnna o de bɛ minɛ min ni kuranɛ ma bɛn o bɛ bila ala kelen kɔ k'a fɔ k'a ye ɲɔgɔn minɛ ni e ko an tɛ ɲɔgɔn minɛ tawhiditigiw fɛ yen i bɛ fara kafiriw de kan ka kira ka hadisa y'a fɔ n'a ye maa min ye seli la n tɛ se k'a fɔ k'o ye kafiri ye o ye silamɛ ye silamɛ jugu do sawo silamɛ nafigi do sawo ko de silamɛ ye nka tawhiditigiw bɛ taa n'a ye fo yɔrɔ jan olu ko ni ala ko a kɛ i b'a kɛ de n'i ko i tɛ taa kɛ i kɛra kafiri ye n y'o misaliya min di fɔlɔ akimu salata wa atu zakata bɛɛ y'o minɛ a ko wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu an y'o ye k'o to yen kuranɛ ninnu ye kelen ye a fɔbaa ye ala de ye filanan t'a la donc o tuma jumɛn de ye tiɲɛ ye jumɛn de tɛ tiɲɛ ye o n'o siginna i ma i b'a dɔn k'a fɔ kalan de manquelen don fo kalan de ka kɛ ka kow dɔn ka sɔrɔ ka kow waleya ni kalan ma kɛ foyi tɛ taa e b'a la ne b'a la mɔgɔ wɛrɛ b'a la f'an ka kalan de n'an kalanna k'a dɔn ni aya in fɔra kuranɛ kɔnɔ aya in kɔrɔ ye mun ye a kɔrɔ kɛra tan donc ne man ka nin kɛ parce que ne ye silamɛ ye karisa man ka nin kɛ parce que karisa ye silamɛ ye o de bɛ na a y'a dɔnni de bɛ na ni mɔgɔ ni siranni ɲɛ ala ɲɛ ka sɔrɔ ka ala bato a kɛcogo la o de b'an ka farafarali dabila n'o tɛ ala ma da de ala ko kuranɛ kɔnɔ muhamadu rasulullah walazina ma'ahu ashiddaa'u alal kufar ruhamaa'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min allahi wa ridwana ni ala ye nin fana fɔ ni a ye dɔ in lajɛ ka na a ko mamadu ko kira min filɛ mamadu min filɛ nin kira de don kira jumɛn don ne de y'a ci a kana ci lase a ko mɔgɔ minnu b'a nɔfɛ n'u ni ka gɛlɛn kafiriw ka ɲangata muɲuni na kira nɔfɛ o mɔgɔw u hinɛ ɲɔgɔn na di u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ hinɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'a ye misali ta dɔrɔn dɔɔni i bɛ segin i b'a sɔrɔ n'i y'a bɔkari fɔra dɔrɔn Umaru bɛ fɔ Umaru Usumani Ali olu tɔgɔ bɛ fɔ ka da ɲɔgɔn kan fa kelen ba kelenw tɛ o u kun bɛ hinɛ ɲɔgɔn na wa ko bɛɛ kun ye kelen ye rukan u bɛ don misiriw kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ ka sujuruw kɛ ka rukuw kɛ ka balimaya tugu misiriw caman b'a fɛ an fana ka don ɲɔgɔn ka misiriw kɔnɔ an ka balimaya tugu i ni mɔgɔ bɛ seli misiri kelen na ne tile fila kɛ n'i m'o ɲɛnafin min minɛ i b'o ɲininkali kɛ mɛ an ka jɛ ka o sujuduw don n'an y'o kɛ k'olu ladige o b'an ka ɲɔgɔn nɔrɔ fɛngɛ mɛ olu minnu y'o ye dɛ u kun b'o bɛɛ kɛ dɛ k'u jigi dalen k'a fɔ kira ye kira anw min nin bɛɛ k'anw jigi da bɛ fisamandiya de ka ala ka fisamandiya dɔ kɛ anw ye fisamandiya min ni jɛ b'a la ala bɛ se ka jɛ anw ma ka taa jɛnɛ kɔnɔ olu ŋaniya kun y'o ye mɛ n'a kɛra ne bɛ tugu kan kɔ mun kɔsɔn kan ka crédit kɛ ne ka téléphone na walima kan ka ne ta mobile la ka taa ne bila yɔrɔ dɔ o tɛ ala ye min fɔ an b'o de nɔfɛ ridwana u bɛɛ u jɛ de ɲini ani fadlan ani bonya ni fisamandiya ala k'o k'u ye a y'a laban yɔrɔ la ala sɔrɔla k'i kanto wa'adallahu lazina amanu wa amilu solihati minhum maghfiratan wa ajran azima ala ko tuma fana ala bɛ layidu ta jɔn ye jɔn minnu ye baara ɲumanw kɛ ni ka tila ka limaniya ala la ka nin baara ɲuman ninnu k'u taabolo ye o tuma yafa ye olu de ta ye ani saraba sara min ni dan t'a la o ye ala ka sara ye donc ɲɔgɔn minɛ de ye fɛn lasili yɛrɛ ye mun kɔsɔn adamadenya ka basigi adamadenya basigibaliya ye ɲɔgɔn farafarali dɔrɔn de ala k'an kisi ala k'an kisi farafarali ma Cheikhana waati n'a cogoya kama an b'a fɛ i ka dakuruɲɛ laban d'a ma i ka ka dugawu kɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen alhamdulilahi rabbil alamin nka dakuruɲɛ laban bɛ kɛ n'i ye kuranɛ aya fɔ i kan ka hadisa d'a kan kira ko sallallahu ta'ala wa sallam silman qata'aka wa asini ila man asa ilayka wa qul laka wala ala nafsika ko maa min ban'i la tuwa kɔ maa min k'a bɛ juguya k'i la ɲuman ko ye o tuma tiɲɛ fana mana na hali n'i baden don kana tiɲɛ dogo tiɲɛ fɔ ni nin hadisa in tɛ i b'a sɔrɔ kira ma foyi dogo an na hadisa in bɛ bɛn maa bɛɛ la waati bɛɛ la yɔrɔ bɛɛ la maa bi a fɔ silamɛw ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ye k'a fɔ an filɛbagaw ye hɛrɛ min bɛ yen n'o ka bon hɛrɛ bɛɛ ye o ye ɲɔgɔn minɛ ye misaliya ye min ye bolongɔniden 5 bɛ kini fɛ bolongɔniden 5 bɛ numan fɛ mais kini fɛ bolongɔniden 5 tɛ se ka kini bolo ko ni numan bolo ma fara a kan
wa bulungoni fana kelen tɛ se ka bɛlɛkisɛ ta ni bulungoni wɛrɛ ma fara adamadenya fana bɛ ten n'an ka ɲɔgɔn minɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ alhamdulillah hɛrɛ bɛ na ni hɛrɛ nana an ka ala ko suma ni hɛrɛ in ala b'an jidi n'an ye ala ko suma ni ala y'an jidi jamana bɛ diya dugu bɛ diya sow bɛ diya sokɔnɔnaw bɛ diya dɔw bɛ barakaya an b'o de ɲini ala subhanahu wa ta'ala ala k'o nɔgɔya ye inshallah ala e de ɲɛ bɛ anw na anw bɛ kuma min kan k'a fɔ e de y'a mɛnbaa ye anw y'a fɔbaa ye dugawu minnu bɛ kɛ anw y'i delibaga ye e de y'an jaabibaga ye ala e de ɲɛ bɛ anw na tɔɔrɔ min bɛ anw kan e de b'a dɔn fana hɛrɛ min ni anw ka kan ala an b'a ɲini fɛ hɛrɛ min ni anw ka kan i k'o kɛ anw ye ka sɔrɔ a ma kɛ ma tɔɔrɔ ye ka sɔrɔ a ma kɛ e ma kuta ye ala ka an yɛrɛw sigi sigiyɔrɔ ɲuman na sigi min sumalen kɔnɔ ala ka jamana kisi ka jamana jugu ala k'u hakiliw yɛlɛma k'a kɛ hɛrɛ ye jamana ma an bɛ ala ko min fɔla tan wa ala ko ala kɛ baraka ye an n'an denw n'an ka duw n'an ka kiw n'an ka duguw la an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ a ka sɔli kira kan kira min ka fisa kira bɛɛ lajɛlen ye a n'a jɛɲɔgɔn kuma laban na subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin kan واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ني ولanda min na akan ta ka segin dongodo ni bi ni an ga dugonaw mago be ala n'an ga sigidaw mago be ala ni an ga diinɛ yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnya la min ka bon n'a bɛɛ lajɛlen ni o yɛrɛ mago b'a la tuma dɔ la ni ko i y'an ka diinɛ la ka ni aya ninnu an ka diinɛ kɔnɔ k'a fɔ ko an ka silamɛya sigilen bɛ ni aya ba ninnu dɔ de kan ka tila ka an yɛrɛ minnu ye diinɛ mɔgɔ ye ka tila k'an cɛlaw lajɛ tuma dɔ la chaque fois a bɛ mɔgɔ jigilatigɛ tuma dɔ la ka na don du kɔnɔnaw la du min bɛɛ silamɛ du ye du min bɛɛ fa kelen ba kelen cɛkɔrɔba kelen denw musokɔrɔba kelen denw tuma dɔ la ka tila ka n'o dudenw lajɛ gaw faralen don si tɛ si ka hɛrɛ fɛ si tɛ ɲuman ye ŋaniya si ye a bɛ mɔgɔ jigilatigɛ tuma dɔ la nka minɛn dɔ da bɛ jɛngɛ nka a kɔnɔfɛn tɛ bɔn an bɛ Alahu taala ala kana kɔnɔfɛn bɔn ala ka dusukun ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ni aya min fɔlen filɛ nin ye an ka se ka segin ni aya ma ka ɲɔgɔn minɛ ni ala ka juruba kelen ye fɛn min kelen bɛ k'an fara ɲɔgɔn kan o de ka bon ka tɛmɛ an bɛ fara fara ɲɔgɔn na fɛn minnu na Sheikh Muhammad Makiba ka mawludu thème tun y'o de o don na min kelen bɛ k'an fara ɲɔgɔn kan o de ka bon ka tɛmɛ an bɛ fɛn minnu b'an fara fara an ka lajɛ minnu b'an fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn minɛ o la fɛn fitinin min n'an bɛ fara fara o la an ka yafa ɲɔgɔn ma o la an bɛ Alahu taala de faamu cogo ɲuman ala ka nɔgɔya an ye an bɛ aw hakili jigin k'a fɔ an ni an karamɔgɔ Sheikh Bashir Tall de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ an karamɔgɔ dɔ diinɛ baarakɛla don Sheikh Umaru Futi bɔnna don wa conseil pédagogique fana don Banɲangara CAP la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an ka wele jaabi la ka segin ka aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn aw ka timinandiya n'aw ka diinɛ baro kanu na n'aw ka Sirifila TV kanu na waati bɛɛ lajɛlen na jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli ala ka sigida nataw fana jira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. حرام على